minɛ o siganamaw minɛli sugandilu kɛra kunungo sufɛ min ye Mali jabaranin na n'o ye ORTM ye u ye ja kun fɔlɔ dɔ bɔ min ye film minnu dilannen don u bolo DIRPA ɲɛma n'o ye colonel major Sulemani Danbele ye a ye ja in ci an ma ko a b'an sago n'an dungo la nka miniti 21 don an tɛna se ka o bɛɛ yira maaw la bi nka min ye sangani an b'o yira u la an bɛ tila k'a tɔ bila an ka siraw fɛ maaw bɛ se k'a sɔrɔ an ka plateforme bɛɛ lajɛlen kan an ka kunkurunin yira u la sɔgɔmada in na ja in kan bamancɔyɛli kɛbaaw u dɛmɛbaaw u y'a kɛ cogo min na n'u ye waleyaw sigi sen kan cogo min na fo ka taa se a dɔw minɛli ma. Nin ja in na an bɛna sugandili gɛlɛn kɛ a lamɛn mɔgɔ min ye nin waleya ninnu kɛ bi u dɔw minɛnen bɛ an bolo i n'a fɔ diɲɛ seleke naani bɛnkanw y'a fɔ cogo min an k'u ka kumakan dɔw lamɛn. Ne Sanbayɔrɔ Ba ka bɔ Siriba la ne wolola yen ne lamɔna yen ne minɛna jihadisme affaire la an y'a baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ kunnafoni d'u ma an bɛ mission caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne tɔgɔ ye Mohamed Ahmad Sankare ala y'a kɛ ne minɛna Bamakɔ yan ka sababu kɛ ne jihadisiw kun bɛ baara kɛ. Ne tɔgɔ Buye Tarawele ne jihadisiw kun bɛ ɲɔgɔn fɛ baara la. Ne tɔgɔ Abdoulaye Diko ne bangena Siriba la commune na. Ne tɔgɔ Brahma Koita tiɲɛna ne jihadisiw kun bɛ baara kɛ Kucala. Ne tɔgɔ ye Dawuda Kone ne tun ye misigɛnna ye. Ne tɔgɔ Isa Alassane Sankare n bɛ bɔ Jɛnɛ mara la ne tun ni terroriste bɛ baara kɛ 2017 ka se 2018 ma. Ne tɔgɔ ye Moribo Ɲangadu ne wolola Joro nka ne yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛn bɛ Ɲɔnɔ ma wa. Ne tɔgɔ ye Usmane Kulubali ne bɔ Farabugu. Ne tɔgɔ ye Umaru Ba ka bɔ Segu n sigilen don Ɲɔnɔ ne terroriste ka minɛn feerelaw ye. Ne tɔgɔ Adama Amadu Jallo ne bangera Kita n ye n ka denmisɛnniya kunfɔlɔw bɛɛ kɛ Kita ye o kɔfɛ n yɛlɛmana ka na Bamakɔ yan. Ne ni mujahidinaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di mujahidina dɔ bɛ yen n'o ye yan'a ka kɛ ni ma awjini sɔrɔ Ɲɔnɔ n b'a sɔrɔ Segu ni ala ka jɛ ye ndara n b'a recherche kɛ Ɲɔnɔ ko f'i ka taa yɔrɔ dɔ de bɛ yen nɔ faamaw fɛ ko f'i ka taa yen de k'i k'a sɛbɛn ko i bɛ sɔrɔ ka awjini bɛ sɔrɔ ka feere i ma a bɛ taa yɔrɔ minnu f'olu de ɲɛ ka dɔgɔ. Ne ko n ko terroriste ko tɛ se k'o terroriste ka yɔrɔ tɛ se ka y'o yɔrɔ la n tɛmɛna ka na Segu kɔni a ma se foyi ma a ye 100,000 ani 10,000 di n ko n y'a faamu sisan n wulila ka bɔ Ɲɔnɔ ka na Segu ka na awjini san ka papiyew bɛɛ k'a la n taara ko moto d'a ma. A yɛrɛ o don tuguni a tilala ka 40,000 bɔ ka di yan tuguni ko n k'o bila n kunna n ko ɲɛma n ko san kɔni n ko nin y'a bannen ye n ko n'a mago bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na a ye n wele n b'aw jaabi k'a daminɛ gazuwali moto fɛn o fɛn o ko san kɔni k'an bɛ se ka baara kɛ ne don terroriste ni jogo de la. Fala ye n'an bɔra yen an bɛna Bamakɔ yan an bɛ taa Dawudabugukaw fɛ yen so min binna Dawudabugu sirafara la Fala ye maa fatuta k'a kɛra maa 6 ye ɲininiw tora senna kabi so in binna waati min kari tɛmɛnen n'o bɛna mars kalo tile 22 ma min ye Bamakɔ ale kɔnɔna na maaw taara kosɛbɛ maanifin de taara kɛ ka yɔrɔ fa tew nka nɔgɔni fɛ polisilakaw ka fɔ u ye wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa sapeur pompier olu bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na n'o y'a sɔrɔ a don nɔgɔni fɛ Fala ye sapeur pompier ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ so in ni sanganso 4 don a firilen sapeur pompier maaw y'a yira ko maa 2 o de kun fatura ko senfɛ Fala ye
kunu ni kuna sini ngo seniu ani wogobelu ni wulikajɔ so sanganso naani binnen kɔfɛ sapeur pompier maaw y'a yira sa k'a fɔ ko su a kɛra maa 6 ye fala ye entrepreneur min bɛ yen ni so tun bɛ ale yɛrɛ bolo k'a ka baara kɛ ale yɛrɛ fatura a n'a den a baarakɛ ɲɔgɔn dɔ fana o fana fatura yɔrɔ in a ko maritaba bonyana kosɛbɛ so yɛrɛ kun binnen don maa minnu kan ani motomisɛn minnu bɛ yen olu caman baden tiɲɛna ko senfɛ so in a balala ka bari ka cun hali maa minnu dɔw tun b'a fɛ k'u senfa fala ye biriki a y'olu dɔw sɔrɔ sabula o tun bɛ beton de la nɔgɔnin fɛ maa 20 sera ka labɔ olu kun joginnen don 11 o kun t'a ka jugu kosɛbɛ olu bilara ka taa dɔgɔtɔrɔlakaw fɛ yen nka a y'a tila u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 5 bɛ yen ko olu ma se ka ye kunun ko min ye lesɔr maaw ye olu ye ngara da yɔrɔ in na ye fala ye ka taa ɲininkali labanw kɛ a fɔra olu ɲɛna ko bi an bɛ yɔrɔ min na maa 6 o de fatura wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ senna hali bi finitigilakaw kɛlen don ka yɔrɔ in tigɛ yaasa sapeur pompier maaw ka se ka baara kɛ directeur général de protection civile kunna bamakɔ kɔnɔna na fala ye n'o ye jatigi jara ye adama jatigi jara a ko ko u sera ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ ka se yɔrɔ min ma nin waati in na o ye nin ye nka baara tɔ bɛ senna halisa maa 2 bɛ yen olu ma ye o ɲininiw bɛ senna ko k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko baara kɔni bɛ senna fala ye sɛbɛn minnu bɛ yen ani baara kɛcogo min bɛ yen ko so in kɔni a ye sɛbɛnw ta o tacogo la baara kan ka kɛcogo a kɛra o kɛcogo la nka mun nana ni nin ko in ye halisa o ɲɛɲini de bɛ senna an bɛ taa Kayi mara kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ ye f'i ka fɛɛrɛ ɲuman de sɔrɔ lakanabaliya ale ɲɔgɔn yelen don Kayi siraw kan kosɛbɛ Kayi dugudenw y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka baara yɛrɛ kɛcogo an'u ka wulikajɔw kɛcogo fala ye dugutaa siraw kan degun bɛ a la bi kosɛbɛ i yɛrɛ bugunatigɛ sɛbɛn a ka gɛlɛ i ka se k'o di bamanciwale jugawale kɛbaw ma sofɛriw kɔni y'a yira sa munumunu tɛ munumunu ye sirabila tɛ sirabila ye maaw kɛlen don k'u yɛrɛ bugunatigɛw falen yaasa ka se k'u kisi cogo min na bamanciwale kɛbaw kɔni b'u jagoya cogo sugu bɛɛ la f'u ka sɛbɛn jɔnjɔn yirula Bamako ale ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ a bana ta min ye dugudenw ye u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati laban in na k'u bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi fala ye armée ye wulikajɔ min kɛ o bɛ k'a to sira fan caman bɛ yen i bɛ se k'o kɛ nka kuma kelen-kelenninw i bɛ 2 ni 3 ye a dɔw yɛrɛ tɛ sɔn foyi ma u kɔni b'aw taatɔ filɛ ten u tɛ foyi fɔ aw ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen Usubijanɲakaw fɛ yen halisa Kayi mara kelen in kɔnɔna fala ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye degun ye k'olu ta ye jagako ye nin waati in na u ka dugu min bɛ yen n'o ye Jalan ye Jalankaw ko ko 100 ani 90 ani 100 ani 50 fala ye olu de bɛ ka minɛ olu la ko jaga o sen tɛ misi minnu bɛ cɛ ka taa n'a ye nin y'a tile 10 ye tile 10 yanni seli cɛ fala ye sunkalo cɛ maa ninnu nana olu ka dugu la ka na k'u nana jaga minɛ maa 3 kun don u yɛrɛ kɔni tun bɛ moto sanfɛ nka u tɔw kun dogolen don tu la tiɲɛna bi min ye Usubijanɲakaw ye ani Jalan dugulakaw olu kɔni y'a ɲini sa wolomasiri tabaw fɛ u bɛ ka na wulikajɔ minnu kɛ fala ye u k'u jija ka daga dɔ sigi olu ka yɔrɔ la yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min Kayi n'a lamini a caman dugu caman bɛ yen ka taa se Yɛlɛmani maraw la fala ye u ko tile 2 in kɔnɔna u bɛ ka se ka dɔgɔjɔ siraw sɔrɔ u bɛ ka se ka taa yɔrɔw sɔrɔ u bɛ se ka munumunu yɔrɔw sɔrɔ nka yaasa ka sinsin ka mɛn senna fo armée fana ka mɛn olu kɛrɛfɛ yaasa siganama minnu bɛ ani maa minnu b'u ko fɔ olu bɛ se ka mabɔ u la cogo min na ko ni a kɛcogo de ye nin ye nin waati in na n'an bɔra o la fala ye nin y'a dɔgɔkun 2 ye e ko sogo ma kɛ yebali ye Bamako wa Bamako yɛrɛ kelen tɛ tuguni koyi musow y'a yira sa k'a fɔ ko sogo a koloma n'a buuma fala ye bi in na Bamako kɔnɔna na a kɛlen don kataba 4 ye koyi musolakaw ko n'o y'a sɔrɔ olu kun balila k'a ye k'a kun kilo kɛra 700 ye n'o ye sogo ale koloma ye buuma o kun taara yɛrɛ sɔrɔ 800 na ni waati in na e ko a ma kɛ 1000 ani 1100 ye wa fala ye min ye feerelikɛla musow ye restaurantigiw ko k'olu dabali banna o taara sɔrɔ 200 farala sogo buuma kan o kɔni bɛ 1000 na ni waati in na u y'a yira sa k'a fɔ ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ dɔw ko k'olu tɛna se ka fɛn fara u ka dumuniw sɔngɔ kan fɔlɔ nka min ye don nataw la u nana jagoya k'a kɛ sabula ni k'i bɛ feere kɛ bi n'i ma farati i dusukun bɛ sɔn k'i bila han ko f'a ka kɛ timinandiya ni wulikajɔ ye nka nin waati in na komi an bɔra sunkalo kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko maaw bɔra musaka bɔ caman na u t'a fɛ ka dɔ fara dumuniw sɔngɔ kan fɔlɔ nka fala in na caman jɛgɛjala de b'a la bi dɛ
ani fana ka timingo ye nga ne ti sala kuma be ndo al sumala yɛrɛ dɔrɔn bɛ nabɔ ndɛ ni y'a mɛn ko naji fala ye an bɛ dɔ su kunna o ye baganw ye Masinakaw fɛ yen olu fana ko k'o dabolo kelen don dɛ fala ye sogo sara min tun bɛ da olu fɛ 60 ani 100 o kɔni dari yɛrɛ sɔrɔ 200 la wa wɛrɛ tɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ dibitigiw fana ye dɔ fara u ta kan o tun bɛ mɔriso kelen ni minnu feere maaw ma 100 ani 50 k'olu to se k'olu feere tuguni 120 100 ani 50 n'i b'a fɛ k'a ɲimi k'i fa fala ye i na 500 bɔ min tun bɛ sɔrɔ fɔlɔ 100 ani 20 na dibitigiw ko bagan yɛrɛ de ti ka ye bagan misɛn fara bagan ba kan si tɛ ka ye ko yalama bi degun min bɛ olu kan minnu bɛna don gwadɔmusow kan wala u bɛna yɛlɛmali minnu kɛ ko nin tɛna dɔ fara sɔngɔw kan wa o la sa min ye Masinakaw ye olu ye fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ fala ye dɔgɔdonya nata k'u bɛna fɛɛrɛ siri u ni wolomasiri tabaw bagan caman ka se ka na yaasa sɔngɔ ka jigin Masina a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na o baaraw bɛ senna olu bolo nin waati in na Tumutukaw fɛ yen fala ye u bɛ ka dugu pɔnpe han soso bɛna taa ni maaw ye Tumutu bɛɛ u bɛ ka sosofagala fiyɛ Tumutu ka fala ye baara in kɛkun ye min ye sa dimɔgɔw soso a n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min na sabula nin waati in na Tumutukaw y'a jira k'a kɛra degun ye o la sa u y'a ɲini denmisɛnninlakaw fɛ musolakaw ale ni maakɔrɔw an ka nunbaarala ɲini ka d'u ma n'o ye masiki ye fala ye yɔrɔ minnu bɛ yen ni ko in yɛrɛ barika kan ka bonya ye o ye kɔbolow ni danganbolow ye ka se ka olu kɔni bɔnbaride kosɛbɛ ni fɛn in ye yaasa Tumutu a kaw kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na n'an bɔra yen an bɛna APDP kɔnɔna fala ye nin waati in na jamana ɲɛmaw u ye jɔnjɔn di maa minnu ma a baaraw bɛ senna sigidaw kɔnɔna na ani marabolow kɔnɔna na APDP maaw tɔgɔla kibaruya suguya bɛɛ lajɛlen kɔlɔsiba jɛkulu n'a ɲɛmaaba ye professeur Mahamudu Samaseku ye fala ye ale ye général Sagafuru Gueye min bɛ jɔnjɔnw di jamana kɔnɔ ale y'o bisimila kunun ko APDP yɛrɛ jabala la koyi min ye Sagafuru Gueye ye a ko jɔnjɔn tɛ di maa ma ten fala ye min ye fasoden ɲumanya waleyaw ka yɛrɛta kɛ ka sɔn i yɛrɛ ye ka baara kɛ k'i yɛrɛ di ka faso kunnawolo ka kɛ misali ye i ka baarakɛyɔrɔ la ko maa 7 o de taara min ye APDP la koyi fala ye maa minnu bɛ sa n'olu kɛra chevalier de l'ordre national ye anw ɲɔgɔn ko fala ye o ye maa 2 ye APDP la minnu bɛ sa n'olu ta ye médaille ye n'a bɛ fɔ o ma ko waraba wulilen k'i jɔ olu ye maa 5 ye ni maa 7 ninnu APDP ɲɛpaa ko sa ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'o kɔrɔ tɛ ko tɔw ma baara kɛ fala ye sabula baarakɛyɔrɔ la sugandili de bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen tɛ se k'a sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ wa jamana ɲɛmaaw fana bɛ hakɛ min d'u ma fo maaw ka sugandi ka bɛn n'o ye anw yɛrɛ ka Bedi n'o ye Bedi Jan ye Bedi Jakite ale yɛrɛ b'a la han ale a kɛra sobolila ye chevalier de l'ordre national fala ye Bedi Jakite ale ye commissaire ye olu ni Ramses ninnu ani Dala ninnu olu bɛɛ lajɛlen ye commissaire ye ka taa fara Aba Watara kan o fana ye n ka petipetinin dɔ ye an ka cɛ fana bɛ yen dɛ yɔrɔkɛ waribondigi ale de y'an terikɛ ye Ismaël fana bɛ yen nka Ismaël an kan ka taa Ismaël de fɛ ale ye kunnafoni nka papiye dɔrɔn de b'ale bolo ani video n'anw taara an bɛ taa yɔrɔ de fo k'o sɛbɛkɔrɔ fo kosɛbɛ ka sɔrɔ ka taa maa tɔw ka bureau kɔnɔna na fala ye APDP ko halisa ko ala ka baara tacogo ɲɛ bolo min ye professeur Samaseku ye k'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn muso 2 b'a la han fala ye maa 7 in na a tɔ ye cɛ 5 ye an bɛ dugawu kɛ sa ala ka san wɛrɛ ta o yira an na n'an bɔra yen an bɛ taa Job ka baarakɛyɔrɔ fala ye min ye Autrichikaw olu ka lasigiden min bɛ Mali tɔgɔ la n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Dakar ma ale n'u ka maa mafalenba dɔ n'o ye Sɔrasi kɔrɔ ye n'o ye Herbert Schneider ye ale yɛrɛ ye u ka ministeriya wolomasiri taba ministeriya kɛ maa kɛrɛnkɛrɛnnen don Autriche tɔgɔ la ale bɛ taama la Mali la ya fala ye a nana sa yaasa malidenw u hakilinaw ye mun ye lasigiden min yɛrɛ bɛ Mali tɔgɔ la n'o sigiyɔrɔ bɛnnen don Dakarikaw fɛ yen ma Urula Franciner ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye ani Job ka kumaw senfɛ sa u y'a jira sa ko kuntilennaba minnu bɛ Mali jamana na bi ka se ka dɔ fara Autriche ni Mali ka bolo ɲɔgɔn ka ja ani ninnu min ɲɔgɔn bolo fala ye a mɛnna koyi kabi alimangɛlɛ sa ninnu ɲɛ bɛ Mali la u ni Mali bɛ baara kɛ u y'a jira sa ko sɔrɔko ta nasira fɛ yiriwaliko ta nasira fɛ ale ni kuran minnu bɛ bi n'olu bɛ sɔrɔ ni tile ye k'olu sigi sen kan min ye kɔɔri paratako ɲuman k'o baaraw kɛ an fɛ yan an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma fana an ka maaninfinw ka se ka kalan ka ɲɛ kosɛbɛ k'u bɛna olu yakubaya
min ye maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen ye u bɛnna min ka sa u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn bonya ni ɲɔgɔn karama kɔnɔna na diɲɛ seleke naani jɛkuluba n'o ye conseil de sécurité fana u ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ o baaraw fana kɔnɔna na fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la japu y'a yira sa ko bi anw ka wulikajɔ n'an ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛnnen don min ma o ye AES ye wa ani jɛkulu minnu b'o jamana min b'o la o ye jamana fila ye Burkina ale ni Niger fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ tigɛ sa ka ɲɛsin bamajiwale kɛbaaw ma ko jamana saba in b'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ yiriwaliko ta nasira fɛ ani jamanaw ni jamana cɛ sira yiriwaliko ta nasira fɛ ko min ye Autrichekaw ye fala ye k'u k'o fana jate u ka baaraw olu hukumu kɔnɔna na ɲinan san ani san wɛrɛ o taara ka kɛ kalan ani seko ni dɔnko o ye nin kalo ye n'o ye marisi kalo ye sa o denfa o kɛra Magman Gabriel ye ale yɛrɛ ye ɲɔgɔlɔnbɔla an ka jamana kɔnɔ fala ye min ye lycée technique ye n'o ye Sarayɛlɛ kalanso ye camancɛ kalanso ye fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko ye so dɔ b'olu bolo Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kuma fɔra o de kɔnɔna na u b'a fɔ ko salle de l'indépendance o la sa Magman o saliba in kɔnɔna na ale taara barosigikɛ ye kanko kan a kɛrɛfɛ sa maa min tun bɛ yaasa ka se ka a dɛmɛ baara in na o ye ministre ka chef de cabinet n'o ye Saliya Male ye maa min bɛ sa n'a n'o jɛra ka baro in kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Mamadi Kɔnta ye ale fana ka wulikajɔ bɛnnen don kan dɛmɛ ni komi an ka jamana kɔnɔ mun ye Magman ka kuma ye tali kɛ fɛn saba la kan yɛrɛ ye mun ye kan jɔyɔrɔ ye mun ye an ka jamana kɔnɔ yɛrɛma hɔrɔnya tali ni sisan cɛ kan sera ka mun ye an ka jamanadenw ye fala ye denmisɛnninw y'a yira k'a fɔ ko jaa kan an bɛ ka taa an kunfɛ koyi an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ nin ye n'an m'a k'an ka kanw na a ti nɔgɔya Magman ale ni Dr Mamadi Kɔnta u kɔni ye ɲɛfɔli k'u ye gɛlɛya minnu sɔrɔla kan la baarali la min ye yɛrɛma hɔrɔnya tali o kɔfɛ Mali yɛrɛ sera ka fɛn minnu sigi sen kan mun ye jamana bila degun na ka ɲɛsin a ka kanko ma Dr Kɔnta ko an bɛ fɛn o fɛn na a sera sa an ka kalansow k'an ka kalanyɔrɔbaw ani an ka min ye bololabaarakɛyɔrɔw ye an k'olu kalanw bɛɛ lajɛlen k'an ka kanw na ko b'a to an bɛ sanga caman sɔrɔ an bɛ bila ɲɛ min ye lafaamuyali olu fana bɛ se ka na lycéw ani camancɛ kalanso ni sanayɛlɛ kalanso bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a ka lajɛ kalan ka se ka kɛ yen k'a kana da min ye kalanso min bɛ yen n'o ye université NSUP ye ale ni université Yamoussoukro k'olu bɛ min kɛ k'o tɛ labɔli kɛ Kɔnta ko fo kan yɛrɛ de ka sigi sen kan ka baara kɛ Magman ko n'i y'a ye Mali koba o koba ye sen sɔrɔ k'a fɔra an ka kanw na o dɔnkiliw bɛ yen o ɲɔgɔnlɔnw bɛ yen o taabolow bɛ yen o lafaamuyaliw bɛ yen hali o barosigiw n'o kumalakaliw o n'u ko kɛcogo bɔlɔlɔsiraw ni an ka jamana kibaruya siraw fɛ bi fala ye ko fɛn o fɛn bɛ yen ko ne ye sanga sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ k'an k'a lajɛ ko walikan tɛ dɛ k'an yɛrɛ ka kan don k'an ka kan fɛ Magman ale ka kuma sinsinna o kan kosɛbɛ ni Ala sɔnna a ma sini o ye marisi kalo tile 26 o bɛna kɛ san 35 ye Mali ale donna démocratie kɔnɔna fala ye yaasa ka se ka o ɲɛnamaya minisiriso min sigilen don seko ni dɔnko ale ni dunanjigiso kow kunna ale bɛna barosigi dayɛlɛ barosigi bɛna tali kɛ an ka jamana a ye yɛlɛmaba minnu kɛ min ye seko o ta nasira fɛ marako ta nasira fɛ ka ɲɛsin gɛlɛyaba min n'an y'o sɔrɔ kabini san 2012 san barosigi bɛna kɛ o la piramidi la sini ni jamanakuntigi tilala yirifeere dali la dɔrɔn fala ye barosigi bɛ sigi minisiri Mamu Dafe fɛ ani maa minnu bɛ yen n'olu kan ka na kuma olu sigi sen kan Musa Atayɛri ale ni farafinnakaw ka kelenya tɔnba denmisɛnninw ye ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye a yɛrɛ ka minisiriso kɔnɔna na olu nana ka na dantigɛli k'a ye ko ni Ala sɔnna a ma min ye nin kalo in tile 26 u kan ka jɛrɛba kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan min bɛ tali kɛ u ka tɔn in sigili a san 33 la denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen bɔlen farafinna fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na san 33 tɛmɛnen kɔfɛ gɛlɛya min yira farafinna ka kelenya sinsin na ani jamanaw ka taali ɲɔgɔn fɛ yen kuma tɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na kuma min bɛna tali kɛ o la min ye farafinna denmisɛnninw ka kelenya tɔnba ye sa a y'a yira sa k'a fɔ ko Mali sugandira sabula farafinna kelenya tɔnba tutigɛli baaraw kɛra maa minnu fɛ olu ye ɲɔgɔn ye Mali de kɔnɔ yan ka kow sigi sen kan ka sɔrɔ ka taa Addis Abeba o waleɲuman dɔn f'u ka n'o kɛ Mali ale jamana kɔnɔna na nin waati in na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka taa Bangasikaw fɛ yen. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn
aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛbɔw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Falaye bɛɛ lajɛlen n'i ka selimafo kɛcogo tɛ bankaskaw fɛ Falaye laadala selidon an bɛ sokurusi de kɛ Falaye n'i y'a mɛn ko bankas a fɔ ko so faaba dɔngɔnɔdugu la o kɔni o fɔ dɛ Laji Burama san 2003 sa o y'a sɔrɔ Amadu Tumani Ture bɛ fanga la ale tun ye Assemblée nationale ɲɛmaa ye Jina Dogon ale ni dɔngɔnɔw ka festival siɲɛ fɔlɔ Falaye a kɛra bankas u ye so jɛman 2 d'a ma kelen y'a ta ye kelen Ala ma hinɛ Amadu Tumani Ture la ta ye an y'an daw feere an bɛna n'a ye cogo di Falaye an y'an daw feere dɛ Ala ma hinɛ na Babu Temedi la ale tun ye an ka ko ɲɛnabɔ ye ka taa se Alassane Jɔnbele Eric ani Isaïe Somoro olu kun y'u ka kunnafoni ɲɛmɔgɔ Isaïe Somoro Ala ka hinɛ a fana ale tun bɛ Iritel la bankaskaw fɛ yen laada la seli o seli Falaye olu bɛ so de boli samɛ foli a bɛ kɛ ni so boli de ye ka dugu bɛɛ lajɛlen ɲɛnajɛ ani dugu lamini basigibaliya tun y'a to u ye ko in dabila nka bi bi in na alhamdulilayi baara in ale daminɛna juma mars kalo tile 20 min ye bankas denmisɛnninw ye ale ni mars kalo tile 23 ntɛnɛn u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ sokurusi la koyi Falaye so 60 parle ɲumanbaw olu nana ka na dugu bɛɛ lajɛlen lamini u bɛ don duw kɔnɔ ka foliw kɛ min ye samɛw ye k'o kɛ dugutigiw ye k'o kɛ kabilatigiw ye k'o kɛ diinɛ ɲɛmaaw ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kamɛ bɛ se ka sinsin cogo min na bankas kɔnɔna na u y'o baara kɛ an b'a fɔ ko Ala ka san wɛrɛ ta yira an na an yɛrɛ n'an ka so na bɔ Bamakɔ yan k'an kun na bankas kan ni basigi ni lafiya kɛra Falaye e tɛ bankas yɔrɔ dɔn n'i bɔra Baɲangara a bɛ fɔ sira min ma ko jɛgɛ sira i b'o de ta i bɛ se bankas de fɔlɔ yanni ka se Koro ale bɛ Baɲangara ni Koro de ni ɲɔgɔn cɛ i ma se yen fɔlɔ wa ne ni Zu taara fo yɔrɔ i bɛ yɔrɔ dɔn yɔrɔ ye dugu de ye Falaye kabako don dɛ i bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka don Burkina kɔnɔ ka tila ka bɔ Burkina kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa se yɔrɔ ko yɔrɔ bɛ Mali fɛ Modibo Keyita ye tamati si dɔ d'olu ma fo bi olu b'o tamati si kan ye u ka tamati ɲɔgɔn tɛ Mali bɛɛ yɔrɔkaw an delila ka t'u bilasira f'u ka dugu la a ko ma nɔgɔya dɛ Zu a yɛrɛ fana ye kɔ caman a taara yɔrɔ cɛ i ɲɛ b'an ka mɔbili na a taara ye fo olu la koyi o la sa an na bankas ni Korokaw fo n yɛrɛ tɔma n'o ye Asimi ye ale fana bɛ Koro ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn n'an bɔr'o la an bɛna polisi direction ba la Falaye samɛ foli o tun bɛ kunungo ye polisi directeur ba ye sa contrôleur général de police Yusu Kone ale ye selinci ni samɛ foli baaraw kɛ ye kunungo n'o tun ye kalo tile 24 ye a kɛra laada ye sabula polisi direction ba la sa o sa ni selinci ni tɛmɛna ta Falaye yanni an ka baaraw daminɛ an b'an sigi ka ɲɔgɔn fo contrôleur général de police Seru Jara an ka petipetini wɛrɛ y'a ye ale ye ɲɛmaa danga ye bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye samɛ foli ta ka ɲɛsin baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma
si jani kɛnɛya min ye labanko ɲuman ni suturali k'ala k'o di bɛɛ lajɛlen ma baara ninnu kɔnɔna na a ko baaraba minnu kalifala bɛɛ lajɛlen na min ye ka ɲɛsin u ka ɲɛmaa yɛrɛ ma n'o ye Sukone ka faamuyali kɔnɔna na k'o baaraw sera ka kɛ a ka kan bi foli ni tanu ka kɛ baara minnu sigira sen kan bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn bɛ u bolo ni ɲɔgɔn cɛ cogo min maanifinw olu la kɔlɔsili jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ dugumisɛnw kɔnɔna na polisilakaw ka baara y'o ye polisi directeur général adjoint n'o ye Seydou Jara ye a y'a yira fana k'a fɔ ko dɔ ka fara cɛsiri ni timinandiya ni wulikajɔ kan yaasa min ye ɲɛmaw ye u ye laɲini minnu k'u fɛ n'u ka kuntilennabaw olu ka se ka sen sɔrɔ baara kɛcogo ɲuman ani yɛrɛdi kɔnɔna na polisi directeur yɛrɛ sa n'o ye directeur général de police ye contrôleur général Youssou Kone a yɛrɛ ye kuma ta fala ye a ko k'u ka minute kelen ta sibila kɛ ka ɲɛsin forow ma minnu binna Mali kɔnɔ finitigilaka fara min ye duguden kan ko min ye maa o maa y'i yɛrɛ di Mali la ko k'a bɛɛ lajɛlen ta sibila kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin polisilakaw ma ka wulikajɔ ni yɛrɛ di ani don o don u bɛ baaraba minnu na jamana kɔnɔna na basigi ni lafiya ni maaw bolo minnu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min ye polisi directeur ba ye a ko ministre tɔgɔ la k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin polisi baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ko wa k'u ye se minnu sɔrɔ fala ye o kɔrɔ tɛ k'u bolo jigi dɛ u ka dɔ fara u ka basigi ni lafiya ni lakɔlɔsili ba u k'o sigi sen kan wa u kana bila u kunna ko ale t'u kɛrɛfɛ dɛ fala ye ko don o don a bɛ se ka cu polisi dɔ kɔnɔna na ale yɛrɛ bɛ terrain kan kuma bɛɛ o taji feerelaw b'a dɔn Youssou tɛ sigi koyi an ka pɛtipɛtinin don polisiw tiɲɛ na seli in na u ye baara kɛ minnu kɔni bɛ sirabaw kan an y'u ye cogo min n'u tora ta wa min yɛrɛ y'a ko fɛ a bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnninw de ye denmisɛnninw ka ca la sisan kosɛbɛ anw ɲɔgɔn ko kɔni an bɛ taa an sigi k'u filɛ de an b'u fo u ka baara kɛcogo ɲuman na min ye sɛbɛn ale fasirila maa min fɛ sa o ye Compol Berthe ye polisi kɔnɔna na sa kumalasew ni kibaruyadi bɛɛ lajɛlen o bɛ ale de bolo baara kɛcogo ɲuman bɛɛ lajɛlen ni i jɔyɔrɔ don an bɛ t'e fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu la. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Kɔkan kibaruyaw la kunungo Burkinakaw ko yaasa ka se ka u ka jamana ɲɛmaw ni jamana tigiw ni jamana baarakɛlaw bɛ biye minnu ta san kɔnɔ u y'olu ye fɛn dɔ sigi sen kan ko Idimakiya in kɛkun ye mun ye maa maa bɛ gouvernement tɔgɔla fala bɛɛ lajɛlen na biye ta yɔrɔ kelen u ka ministre bɛ sɔrɔ ko kunna ale de y'o sigi sen kan yaasa o baaraw ka se ka kɛ ka ɲɛ a na kɛ ɲɔgɔn dan fana ye biye feere yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ fala ye n'i ta da ka di Burkinakaw i bɛ t'u ka nin bɔlɔlɔ sira in fɛ gouvernement ka sɔngɔw bɛ yen u na biye ta i kun k'a sɔrɔ a ma dogo maa si la bɛɛ lajɛlen na bɛɛ ka biye sɔngɔ dɔn i ka taa yɔrɔ ani ka ko kɛcogo la yaasa yuruguyurugu ni namara ka bɔ a la k'a fɔ n dɔgɔnin ta bɛ o bɛ bɔ a la pewu bɛɛ bɛ damakɛɲɛ cogo min na u y'o de sigi sen kan kunungo Laginɛkaw fɛ yen Abubakar Kamara n'u b'a wele ko Tumba ale yɛrɛ min kiiri kun kɛra a kunna sa o kun y'ale yɛrɛ labɔ u ka kasobon la kɔsa in na kasobon furanin sen fɛ ale kun ye katigɛlɛya ta ka ɲɛsin finitigilakaw ma fala ye o la sa u taara n'a ye Koyakaw fɛ yen kunungo ko balalen cunna kan o la sa u y'a ta ka na n'a ye ka na furakɛli o baaraw kɛ marisikalo tile 23 u y'a yira sa ko min ye parike Konakirikaw fɛ yen ko nin waati in kɔnɔna Tumba a bɛ ka furakɛ Ghana ni Union Européenne olu bolo don ɲɔgɔn na lakanako ta na sira fɛ sabula nin waati na farafinna an fanfɛ bolo caman dalen no Ghana na yaasa baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Bamajɔni ka wale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa Union Européenne ale kɔni y'a yira sa ko nin sɛbɛn min na to Ghana ka jɔyɔrɔba ta olu ka dɛmɛko ta na sira fɛ République démocratique du Congo y'a yira sa ko ale bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan
a ka jamanadenw hakɛ dɔɔni ka se ka o dɔn sabula kabini san 1984 san fala ye olu ye u ka maaw compter o y'a sɔrɔ u ka jamanaden ma miliyɔn 30 tun ye o ye nka bi k'u bɛ maa miliyɔn 110 na kimɛli kan ka kɛ ka jateminɛ sa yaasa fɛnw bɛ se ka sigi sen kan cogo ani fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na premier ministre danga ale ye o laseli kɛ République démocratique du Congo la Kenyakaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye tajiko kɔni gɛlɛyalen do ye taji feerela carré kɔnɔnaw la olu ka ɲɛma ale y'a yira jamana ɲɛmaw la fala ye k'olu ka tajiw banna fo ka taa tɔnɔ ban a ka pewu olu yɛrɛ bɛ ka taji de ɲini bi u tɛ k'a sɔrɔ u ɲɛna kɛlɛ min bɛ sen na Moyen-Orient na ko kɔlɔlɔ de ye nin olu ka nin ye Angolakaw olu y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna min ye Irisilakaw ka maa 2 k'u bɛna olu kiiri sabula ko u kun sɔminu la ko kun b'a fɛ ka fangadaraki kɛ olu fɛ k'u ka jamana ka président k'o bɔ baara la k'o sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa k'u bɛna olu ka kiiri sigi sen kan Moyen-Orient kɔnɔna na fala ye min ye Irankaw ye u y'a yira kunungo ko bato bɛ yen n'i t'a fɛ ka kɛlɛ kɛ i t'a fɛ ka kojugu wɛrɛ ta ka ɲɛsin olu ma i bɛ se ka na n'i ka bato ye k'a sɔrɔ i ma don kɛlɛ la i bɛ t'i ka taji ta i bɛ segin hɛrɛ ni baden na diɲɛseleke naani tɔ min sigilen don Kouaji ko kunna fala ye ale de ye kɔni nin communiqué in bɔ ko ni Irankaw bɛnn'o kan maa dɔw tun y'a yira sa ko dollar wari miliyɔn 2 ko Iran bɛ k'o minɛ maaw la k'u ka bateau latɛmɛ Irankaw ko k'o tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini ko minnu bɛ k'o fɔ ko olu bɛ fɛ ka kow tɔ lajuguya k'u kɔni y'a ɲini jamanaw fɛ diɲɛseleke naani tɔ min bɛ yen n'o bɛ Kouaji ko kunna n'i tɛmɛn'o ka yamaruya fɛ n'olu y'a dɔn k'a fɔ i tɛna kɛlɛ kɛ i bɛ t'i ka taji ta wa i bɛ segin ni a ye min ye Senegalikaw ka ndolatitɔn soba n'o ye farikolo ɲɛnɛ senandolati ye olu taara n'u ka sɛbɛn ye tasila Suissekaw fɛ yen u y'a yira sa ko kiiritigɛjɛkulu in k'u dalen don ale la yaasa a ka se ka u ka Coupe d'Afrique minɛliko kuma min bɛ ka fɔ ko ka di Maroc ma a k'a jalatigɛ kiiritigɛso in ko k'ale bɛ jalatigɛli kɛ fala ye nka Senegalika bila a kunna k'u ta ta ye k'u tɛ Maroc ta ye fɔlɔ ko fo kalo damadɔ n'ale tilara ka baara la Senegalikaw ko k'u jɛra n'o ye an yɛrɛ fɛ yan fala ye Kayikaw fɛ yen min ye Coupe du Mali ale ɲɛbila ndolataw hukumu kɔnɔna na kunu na sini ko Kayikaw fɛ yen ndolati 2 tun bɛ yen a ndolati 2 bɛɛ lajɛlen kɛra sa Sama n'o ye Plateaukaw ye AS Bakarijan ka bɔ Barawulikaw fɛ yen anw Zewukaw an ye 2 de kelen k'a la dɛ Association Sportive de Kayi ASK ale fana bina FC Malikura ɲɛkɔrɔ 3-0 fala ye Bamako ya aw bɔ a la pewu 16e de finale Segu fana y'aw bɔ ni ala sɔnna a ma sa balontan in ale bɛɛ lajɛlen kɛra ntɛnɛn kunungo Ablaye Makɔrɔ ale tɔgɔla ndolati kɛrɛ na Kayikaw fɛ ko Kayikaw bɔra kosɛbɛ dɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye farikolo ɲɛnajɛ ale kɛcogo ɲuman o la an b'an ka kuma kuncɛ ni min ye fala ye o man di PMI Mali PDG kɔrɔ n'o ye Idrissa Aidara ye ni bɛɛ lajɛlen b'a wele Bamakɔkura ko Ladrous ale kɔni tun ye PMI directeur ya kɛ fala ye ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo Faranskaw olu fɛ yen somaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fure nali ye o ye jumadon ye mars kalo tile 27 o bɛ kɛ sufɛla la a ka janaja sa o bɛ sigi sen ka sibiridon mars kalo tile 28 san 2026 Lazara waati u yɛrɛ ka duba la Bamakɔkura ka k'u misiri la kosɛbɛ nin waati na sa an bɛ dugawu don kɛ min ye Ladrous ye Boco ala k'a dayɔrɔ sumaya fala ye sira dɔ fɛ an kɔrɔkɛ don nka sira dɔ fɛ fana an fa don sabula min ye poste directeur général n'o ye Ibrahim Aidara Papu ale fa don o sira fɛ an bɛ se k'a fɔ ko an fa don nka an Bamakɔkura ka dama fala ye anw kɔrɔkɛ don dɛ Papu y'anw den ye an bɛ taa sira jumɛn fɛ kɔrɔkɛya dɛ ayiwa an kɔrɔkɛ don ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Jalafarakaw ka maire n'o ye Seydou Sakɔ ye k'an b'a fo ka Siriman Bacili fo monsieur le ministre le jeune Thierno Oumar Assi Diallo k'a fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na Sori Kɛmɛso Amadou Lassana Konare Isa Kaba Fanta Tomota Renouveau FM an b'u fana fo fala ye sɔgɔma o sɔgɔma u b'i ka foli kɛ u bɛ fana bi ko f'i ka taa o k'i ye de plaisir an b'ale fana fo la télévision show Daka Maw Renouveau la an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ Amadou Gassama kɔ domaine kɔnɔna na ka foli ta ka ɲɛsin a ma Bayiba ka foli ta ka ɲɛsin ale fana ma min ye bi sɔgɔmada in na fala ye an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ taa Kayi Medinikaw ye Fort de Médine ale gidi an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ale ni Faleyakaw ka maaw sɔgɔma o sɔgɔma olu fana b'an lamɛn bɔlɔlɔ kan
an b'u bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn waati wɛrɛ ni ala n'a kira sɔnna ma. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. ngo 98 17 36 45.